Cherifla kanubagaw Cherifla flebagaw amba fa yana kawni yantuma amunote senga ote yina ka bo akwaso fo yano ote senga an la jelila amba awfo dante folimula amba foko aw bisimila angani jemukan kene kono mu toye ko taga siginte kuma muna komanya fa yana chogo mina kari don temene anya anda don babula munu beta alike dialogue national inclusif kan wa ni jemukan krenkrene fana sinsilembe ode kan alisa barsabu gadaka obeba donc fo abe wakati bo sisano jamana kono dialogue national inclusif ko kuma de be sena noye jamana ka sigiga kuma nyoye noye ka hakli falen do ke hakli falen munu senfe jamana de bebe seki usagona kuma fo o hokum de kono an bolobo ma nani werema bisuina saka welili bla uma ulu mau amena ulu présenter awlanga jenanga ulu présenter awla neni njenyogon Traoré, Dauda Traoré, de bena ninje mukayin la se awma bi kari do ba infanala I danse Traoré. Jara inche me befo ka bawlondo kare ka bago Cherifla flebaw onche donc fulin mumbo odeni. Ini baraji. Ewa anga bima welele won amba damne anga musula kawla sa no ye Adam Diko ye ale fana de la kateme anga nin kene kelen kono ale ye directrice exécutive jekulula abi fomuma nazarakana ko Ajikad l'association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie wadem sanuka jekuluba insa mu nyesinembe faso de nyumayama Adam amba fiyana kiki bisimla angani jemuka yenkene kono wo niche ikakene kosobe basi foite alhamdulillah ya no borayeno anga maflana ale chogorba isa ale toko ko Mamadou Lamine Ban ale bebo au conseil des Maliens de l'extérieur yoro ale fana sera amabi ni jemuka yenkene kono wala saka adadu dialogue national inclusif ko kumala monsieur Ban ambafo ifana yekiki bisimla angani jemuka yenkene kono jara kolobakari ambe ifo kal fleli jama bela jelen fo minumbe malikono ani minumbe malikoka ikakene kosobe ngakene ambe alatan alhamdulillah aywa no borayno anye wele blama vraiment alebe jakuluba do kono sa aywa jakulu do wa wal matondo wa alere na seko ofanya na sa ni beba do na kama ko reko tradi aywa reko tradi représentant ya ali Jabate Amadou Debe monsieur Jabate ini yantuma I danse amba anichi ikakene wole anana ka wele jabi ajara nya amba foka barkada ijara Recotradi et réseau de tomba de do abe Mali kono ni Mali koka fambe abe France abe New York abe fambe ne secrétaire exécutif e bisimila angani kenen kono no borayno anga bi manana lebe seka jate dem sono fesanga école karamo fana do ale Madi Kama Jawaraye ale secrétaire général comité national des enseignants du Mali là monsieur Jawara amba fo fana indi yantuma bisimla angani jemuka kenen kono wa vraiment ni sonjalen do ka c'est Cherifla TV kono bi ni plateau sans fait kananda do faso mala merci beaucoup. Ini baraji ambitla ka awbe fotuguni aw munu sonaka anga weleli jabi ni karido bayina aywa comme nya fonga kuma damne kono dialogue national inclusif no ye jamana ka siga kuma baye aywa haklik fale munu bena boloda sa ulu senfe jamana de mbebse ka isagona kuma fone ko Adam ere haklinata e munde ni ko enkande jara yan wele a jara ni kosobe ya fo chugo mina siga fo ba ni Mali be o taganinga segun kono depuis kuma dola ne bolo sigiga fo bayinana atumala parce que bibi na ni aye geleya munu be Mali kan ni anga geleya utaka laje anya yi ka fo munye anga lakana sirai namba fo ma sécurité o geleya o jugara kosobe kana se anga jamana chamanche an buloma mi ya ira ka fo ko geleya erebe sigida oni nyogonche inafo
kuma dɔ la an y'a ye k'a fɔ ko problème bɛ filaw ni kadɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko bi na malidenw kan ka sigi ka kuma o kɔfɛ élection yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen 2018 an y'a ye k'a fɔ problème caman nana mun ye an ka politikimɔgɔw t'u la ye an y'a ye k'a fɔ politiki tɔn caman kun ma sɔn résultat ma donc o kun ye jamana bila politiki gɛlɛya dɔw kɔnɔ ka fara o kan an y'a ye k'a fɔ an ka kiiritigɛlaw n'olu ka syndicat n'o ye magistraw ye olu fɛnɛ ka syndicat kun ye grève caman boloda min ye an ka kɛnɛya taasira fɛnɛ ye an y'a ye k'a fɔ kɛnɛya syndicat fɛnɛ kun taara grève la min ye an ka école ko yɛrɛ ye fo salon mɔgɔ caman yɛrɛ tun kɔnɔ ko an ka salon san o kun bi sɔn ka kɛ san min n'a bɛna sacrifier parce que ko kalan ma se ka kɛ donc o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ Mali kɔnɔ bi ni gɛlɛya ninnu a tɛ ɲɛnabɔ fo an mun ye malidenw ye an ka sigi ka kuma ka an kan ka bɔ ni gɛlɛya ninnu na cogo min na o ka bɔ an yɛrɛ malidenw na a kana bɔ kɔfɛ mɔgɔw la donc o bɛɛ de b'a yira k'a fɔ ko sigi ka fɔ ba in a nana a kumana wa a kan ka kɛ maliden bɛɛ de kan ka a jɔyɔrɔ y'a la maliden bɛɛ de kan ka dɔn k'a fɔ ale kan ka a ka fɔta fɔ sigi ka fɔ ba in na i n'a fɔ u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ne ye malien bon ne kan ka lamɛn e ye malien e kan ka lamɛn an bɛɛ kan ka lamɛn ayiwa an bɛ an ka ɲininkali sɛmɛ an ka cɛkɔrɔba fana la sa n'ale ye Bani ye monsieur Bani ye o hakilinata kelen de bɛ e fana fɛ wa ni dialogue national inclusif in kan wa n'o ye jamana ka sigi ka kumaba ye awɔ an bɛ dɔ de fara Adamu ka fɔlen kan k'a fɔ ko bi na jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na lakana fanfɛla la kalanko fanfɛla la politiki sira la ani tunkarankew ka kungow la ani denmisɛnnin kunda an ka sɔrɔ yiriwa cogo a bɛɛ lajɛlen problème b'a bɛɛ lajɛlen na bon ni problème cayara nin cogo la dukɔnɔdenw de bɛ ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn sɔn hakili ka ɲɔgɔn sɔn hakili ko jumɛn de kɛra an ka jamana na parce que u b'a fɔ sanda la do la filakan na ko ɓiɓɓe yumma ka ladata yumma ko sukuɲa c'est à dire badenw de bɛ se ka ɲɔgɔn wele k'a fɔ ko an ba ye subaga ye a man kan ka fɔ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛna donc ni ba ye subaga ye badenw de ka kan ka ɲɔgɔn wele k'a kuma fɔ donc comme gɛlɛya min kɛra an ka jamana kɔnɔ jamana caman nana bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a la sani an k'a to mɔgɔ wɛrɛw bolo bɛɛ k'i ta fɔ a la an dun an tɛ ɲɔgɔn wele wa n'an ye ɲɔgɔn wele ni gɛlɛya min bɛ yen an b'a lajɛ gɛlɛya façon min bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn sɔn hakili o gɛlɛya in fana a ka kan ka furakɛ cogo di o de y'a kɛ jamanakuntigi ni politiki ɲɛmɔgɔw y'a fɔ ko sigi ka kɛ o sigi min ka kan ka kɛ a fɔra de a ka sigi politiki kunda mais hakili jagabɔ kɛra société civile fanfɛla la k'a fɔ ko k'a dayɛlɛ a kana kɛ politiki kunda dama ye bɛɛ lajɛlen ka wele an ka sigi ka fɔ kɛ ka solution ɲini an ka ko la o ye ala tanu de o ye ala tanu ye o ye hakilinata ye ayiwa an b'an ɲɛsin an ka jabatekɛba fana ma sa jabate amadu jabate ne ko jamanadenw ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔn ye damu ye wa e hakilinata ye jumɛn de ye a ko yɛrɛ kan barisa hakilina bɔra an ka faamaw yɔrɔ an b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamin an b'a ala tanu k'ala barikada n'o de f'i ye sigi ka fɔ ko kɔrɔ de don jamana in kɔnɔ ko kura tɛ Mali ye jamana ye jamana min ni a sigira sigi ka fɔ kan ale de bɛ se ka ko dilan depuis lawale la n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ nanzarakan na k'a fɔ n'i y'a ye gɛlɛya caman an b'a kɔnɔ bi parce que an y'an sen bɔ an sen ta yɔrɔ la an y'an ka sira bila dɔɔni o sira bila in a nana a y'a to an jiginna gɛlɛya caman kɔnɔ o gɛlɛya olu bi a gɛlɛya a tɛ se ka kɛ cogo si la n'an ma segin an ka kɔrɔlen ma sigi ka fɔ in ye kɔrɔlen de ye sigi ka fɔ in ye ko kɔrɔ de ye donc n'an seginna an ka kɔrɔlenw ma kuma kɔnɔ a caman wɛrɛw bɛ yen ni problème ni dialogue ni a kɔnɔ ka tila k'a fana ta fɛn o fɛn n'a bɛ kɔrɔlenko kɔnɔ k'a don a kɔnɔ a ka ca ala fɛ an bɛ mun ɲini an b'a sɔrɔ a ka ca ala fɛ donc ko ba de don sigi ka fɔ ye damu de ye ko ba de don parce que Mali bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ a gɛlɛya ka ca a forme ka ca a cogoya ka ca donc o gɛlɛya olu comme cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo min na filakan na fini nɔgɔ bɛ ko du kɔnɔ kosɛbɛ a tɛ ko du kɔfɛ a bɛ ko du kɔnɔ de
ko be so be suyɔnkɔnɔ be a bɛɛ fana ti fɔ maa wɛrɛw nana k'u b'an dɛmɛ n'an yɛrɛ sigira ka an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye an bɛ mun fɔ dɔrɔn sigi ka fɔ a ka kɛ kɔnɔna jɛlenya ani ladiriya f'an k'an kɔnɔ de jɛya ɲɔgɔn ye an k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye k'a dɔn an ye kelen de ye faratugu t'an na Mali ye kelen de ye Mali ye jamana duman de ye Jara Jabate u bɛ ɲɔgɔn nɛnɛ u bɛ sɔrɔ Mali de kɔnɔ yan o tɛ dɛsɛ foyi la fulaw ni numu o tɛ dɛsɛ foyi la bozo ni kadɔ o tɛ dɛsɛ foyi la donc sigi ka fɔ ye a ka kɛ kɔnɔna jɛlenya la ka dunanw bɛɛ sen bɔ a la pewu o faamuyana Jabate kɛ i ni ce ayiwa an bɛ o ɲininkali kelen ne fana sɛmɛ an ka Jawara kɛ la sa ayiwa Jawara maa tɔw fɛn fɛn bɔra kuma la sisan nɔ u bɛɛ bɛ ka o kelen de fɔ k'a fɔ hakilina in ka ɲi kosɛbɛ e yɛrɛ fana bɛ taa n'o taabolo de ya Jara merci beaucoup en réalité hakilina dafa la ka mɔgɔ tɔw ka kuma dafa sigikafɔ in ne yɛrɛ fɛ a kun kan ka kɛ ka kɔn bi ɲɛ parce que comme Jabate y'a fɔ cogo min na Mali kɔnɔ sigikafɔ ye ko kɔrɔlen de n'i kun taara an ka du kɔnɔ kɔrɔlen i bɛ taa bulon sɔrɔ yen ni du kuma min gɛlɛra an bɛ ɲɔgɔn wɛrɛ bulon kɔnɔ an b'an sigi an bɛ kuma n'i kun taara dugu kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ dugu tɔgɔla bulon bɛ yen dugutigi fɛ yen an b'an ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ka kuma jamana mana jamanadenw wele k'a fɔ ko an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o tɛ ko kura ye a kun kan ka kɛ ka kɔn bi ɲɛ parce que en réalité jamana in bɛ yɔrɔ min na ka kɛɲɛ ni gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ bi an mako b'a la en même temps a kana na kɛ sigikafɔ ye sigikafɔ min dɔrɔn k'an ye ɲɔgɔn wele ka na kuma mais sigikafɔ min bɛɛ nan'i sigi k'i kɔnɔna jɛya jamana kuma la jamana ko la jamana problème na a bɛ labɛn ni labɛn cogo min ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka bɔ kɔ kan ka na an dɛmɛ kɛ mais mɔgɔ si tɛ se ka Mali problème fɔ k'a ban ni maliyɛnw yɛrɛ tɛ o ye ne hakilina ye a tɛ taa maliyɛnw yɛrɛ kɔ a tɛ taa maliyɛnw yɛrɛ kɔ kan ka an fanga maliyɛn min bɛ Bamako min bɛ kɔ kan wo walasa ka bɛn kelen ma min bɛ Mali dugu laban na min hakili la k'ale jatelen tɛ il faut k'o k'a ye nin kɔnɔ ko i fana ye maliden de i bɛ lamɛn ayiwa kɔrɔfɔ faamuyana sa Tarawele tɛ taa ni ɲininkali filanan ye sa k'a sɛmɛ an ka bi maa welelenw na ɲininkali filanan bɛ yɔrɔ min na n b'a fɛ k'a dɔn sisan a fɛn o fɛn sigilen bɛ yan sigikafɔ bani yala est ce que a bɛɛ y'a yɛrɛ retrouver a kɔnɔ wa n y'a fɔ cogo min na n ko sigikafɔba in ye jamana mago b'a la Mali mago b'a la maliyɛnw mago bɛ an ka sigi ka kuma mais a y'a fɔ cogo min na an ka sigi ka kuma o tɛ dɔrɔn a komi bɛɛ b'a fɛ an ka sigi ka kuma ayiwa an ka sigi k'a sɔrɔ an t'a dɔn an kan ka kuma mun kan ou bien an bɛna kuma min kan est ce que o ye bɛɛ ka préoccupation ye bi na n'i ye Mali ta k'a lajɛ n'i y'an ka jamana yɛrɛ population ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ kɛmɛ o mɔgɔ kɛmɛ mɔgɔ 75 o si ma se san 35 ma kɛmɛ sara o kɛmɛ sara mɔgɔ 75 i b'a sɔrɔ o ma se san 35 ma o b'a yira k'a fɔ ko denmisɛnninw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali population kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko Mali siniɲɛsigi dɔrɔn tɛ denmisɛnninw ye mais Mali bi o fana ye o denmisɛnninw ye donc sigikafɔ tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ ko o denmisɛnninw olu lamɛnnen tɛ ou bien o denmisɛnninw kunkanko o fɔlen tɛ ka lawasa sigikafɔba in kɔnɔna na bi na n'i y'a ta k'a lajɛ mun ye denmisɛnninw ka o kumaw ye ni o bilala question de jeunesse kɔnɔ o jeunesse ye u ye o ni fɛn damadɔni fara ɲɔgɔn kan ni o ye farikolo ɲɛnajɛ ani an ka culture donc voilà ani dɔnko u ye dɔnko farikolo ɲɛnajɛ ani denmisɛnninw kunkanko u ye o saba de fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ thématique kelen donc an y'a ye k'a fɔ o thématique kelen o kelen parce que ni an ka jamana problème ta k'a lajɛ bi k'an ka jamana crise lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko dɔnko crise belebeleba b'a la ni an ka jamana ta k'a lajɛ min ye sport ta fanfɛla ye Mali an ye san 2 ɲɔgɔnna kɛ hakili la k'a fɔ ko championnat national kun tɛ Mali la o b'a yira k'a fɔ an ka farikolo ɲɛnajɛ fɛnɛ ta fanfɛ kow bɛ yen nɔ minnu kan ka fɔ min ye jeunesse ta fanfɛla ye min ye denmisɛnninw ka ko ye komi n y'a fɔ cogo min na o ye question bi na min man ka tɛ ka négliger parce que n'i ye Mali problème ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ jeunes tɛ dɔn k'a fɔ ko an bɛ problème ninnu an b'a subi c'est-à-dire k'a fɔ ko a bɛ kɛ anw de la caman bɛ i b'a sɔrɔ anw yɛrɛ b'a kɛ anw b'a kɛ wa a bɛ kɛ an na donc o b'a yira k'a fɔ an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin sigikafɔ in na mais an ye kow ta k'a lajɛ cogo min na k'a daminɛ gafew
olu lawaleyali yɔrɔ ma ka sɔn olu ma fo ka na se olu lawaleyali ma fo ka na se sigikafɔ yɛrɛ sigili ma an ka quartier kɔnɔ ka na se fo an ka région na an y'a ye k'a fɔ denmisɛnninw jɔyɔrɔ ma bonya kosɛbɛ kosɛbɛ denmisɛnninw bilalen no toujours kɔfɛ o bɛ an sera k'a fɔ sigikafɔ in kana kɛ i n'a fɔ exercice tɔ minnu kɛra ka tɛmɛ k'a fɔ denmisɛnninw jɔyɔrɔ lamɛnnen tɛ u bilalen no kɔfɛ o recommandation minnu bɛna bɔ a la a lawaleyali bɛ gɛlɛya parce que jamana fanba i b'a sɔrɔ o t'i yɛrɛ retrouver a la ou bien o ma sɔn a ma. Ayiwa Adam da sera kuma dɔ ma sa monsieur Ban o ye sɛbɛn gafe mun dilanna ka kɔn sigi mun kɛra CICB la ayiwa o sigi senfɛ babusen damadama taara n'o ye lafiya ye lakana n'o ye ɲɔgɔn kun sigila o ni politiki ko olu bɛɛ b'a kɔnɔ ayiwa sɔn kɛra olu ko ninnu ma jɛni gafe in ka lawaleya wa. An bɛ se k'a fɔ ko sɔn kɛra ma mɛ sani sɔn ka k'a ma i b'a sɔrɔ hakilina dɔw tun yirala ko dɔw ka fara a kan parce que gafe de nana min ye TDR provisoire c'est-à-dire jamanakuntigi ye bonya ani confiance ta k'a di mɔgɔ minnu ma k'u ka nin ko in labɛn olu de nana n'u ka hakilina ye u nana ni hakilina min ye a fɔra bɛɛ k'i ta fara kan a don fɔlɔ la société civile dama mɔgɔw de ye ɲɔgɔn wele CICB la ka hakili jakabɔ kɛ ko olu yɛrɛ ka hakilina di u ye hakilina di waati min u y'a yira k'a fɔ dialogue yɛrɛ a ta cogo la k'a wele dialogue politique national ko o ka falen ka yeli kura k'a la ka kɛ bɛɛ lajɛlen ta ye parce que mɔgɔ dɔw faamuyali la n'a fɔra ko dialogue politique a bɛ n'a kɛ politique damama ye n'a kɛra politique damama ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen u t'u yɛrɛ ye a la o labɛn ninnu senfɛ TDR yɛrɛ bɛ adopté waati min c'est-à-dire dialogue national yɛrɛ TDR bɛ adopté waati min an kɔni bɛ se ka min fɔ an ka cidenw sɔrɔla la u bɔra jamana kɔ kan ka na u n'an bɛ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ yan an ye ɲɔgɔn dɛmɛ an y'an hakilina fɔ an tun b'a fɛ tunkarankew ka ko a ka kɛ a damana baabu ye mais a ma se ka kɛ a damana baabu ye o bɛɛ la hali n'a ma kɛ a damana baabu ye an kɔni y'a laɲini c'est-à-dire laɲini min bɛ dialogue la dialogue mana ban don min na a ka se ka sɔrɔ a la ko maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u ka damana kungo minnu bɛ yen jateminɛ kɛra la ani solution sɔrɔla la o kɔni an y'an yɛrɛ ye o kɔnɔ. Ayiwa yɛrɛ ye o kɔnɔ o faamuyana Tarawele an ka taa ni ɲininkali sabanan ye k'a sɛmɛ an ka Jawarakɛ la sa kɛ walima i b'a sɛmɛ Jabatekɛ de la. Bon ni n b'a fɛ k'a sɛmɛ Jabakɛ la bon Jabakɛ comme an ye retour di mɔgɔw ye bon donc ye question posée donc n b'a fɛ ni bɛ se ka jaabi o la. I ka question ɲɛna effectivement an y'an yɛrɛ ye an sen donna baara in na an sen donna la commune 601 kɔnɔ Erekotaradi ka lasigiden donna tun b'a bɛɛ kɔnɔ mais n ye fɛn dɔ fɔ commune 601 dɔ farala commune kan kuma lasurunya la commune fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ Erekotaradi cercle commune an tun b'a bɛɛ la dialogue organisera yɔrɔ yɔrɔ an tun b'a bɛɛ kɔnɔ pardon nin ye ko fɔlɔ de ye Mali kɔnɔ n y'a fɔ baara o baara i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ n bɛ maa minnu y'a baara kun fɔlɔ kɛ an b'u fo k'u barikada parce que a ma nɔgɔn ni cɛkɔrɔba bɔra k'a fɔ sisan maa dɔ de y'u sigi ka TDR dilan o dilannen fɔlɔ a dilannen fana a ma fɔ k'a banna o k'an ka na an ka kuma an ka hakili jagabɔ kɛ mun ɲɛn'a kɔnɔ mun ma ɲɛ a kɔnɔ an k'o de fara a kan o de kɛra yanni jama bɛ sɔn a ma ka sɔrɔ k'a minɛ k'a kɛ baarakɛminɛn ye donc o baara olu a tɛ se ka kɛ ko a bɛɛ ɲɛna minnu yɛrɛ y'a dilan u yɛrɛ ma dilan n'o hakilina ye o parce que n hakili b'a la Aminata Dramane y'a fɔ a ko an welekun ye de ka na an k'an ka hakilina fɔ mais sisan baara ma ban ko gɛlɛmama yɔrɔ tɛ hakilinaw fɔli ye k'a sɛbɛn ɲininkaliw mun ka gɛlɛn a lawaleyali
o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o de ye recontrade ka baara ye anw ye nin sigi ka fɔ an y'a ɲini san 2012 anw de y'a ɲini parce que recontrade ye fɛnɛ ka kɔn ko ɲɛ n'an ye ko natɔ ye minnu ka kan ka lasɔmi an b'u lasɔmi an y'u lasɔmi depuis crise ma daminɛ an ye bataki dilan n'a bɛ fɔ a ma ko projet a b'an bolo n ko kow kun bɛ Mali kan mais an ma lamɛn bon n'a nana don a kɔnɔ an tɛ se ka to ten fana dɛ an bɛ lasɔmini kɛ an bɛ kɔn ko ma n'a nana fana an b'a dilan donc dilanni sisan an b'o hukumu kɔnɔla de la mun tɛmɛra o tɛmɛra donc an b'o hukumu de kɔnɔ sisan an bɛ kuma di maa wɛrɛ ma sa mun ye an ka Jawarakɛ ye Jawarakɛ comme n da bɔra ka maga la sisan nɔ kumasen babusen minnu on taara gafe in dilanni senfɛ gafe in tilala ka lawaleya an y'o de fɔ ayiwa lafiya b'o kɔnɔ lakana b'o kɔnɔ ɲɔgɔn kun sigilaw b'o kɔnɔ politiki kow b'o kɔnɔ sɔrɔ ani musakaw n'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na économie et finance donc ni denmisɛnninw ka ko ani farikolo ɲɛnajɛ ayiwa aw bɛ da bɛnna fɛn kelen ma o gafe in lawaleyali senfɛ wa jara gafe in lawaleyali senfɛ an tɛ bɛɛ welela pour que bɛɛ k'i hakilina fɔ parce que sani i ye min fɔ terme de référence san'u ka valider atelier dɔw kɔnna ka kɛ minnu senfɛ mɔgɔw y'u hakilinaw di n'o kɛra société civile ka atelier ne yɛrɛ kun y'a rapporteur général ye mais atelier in senfɛ a yera k'a fɔ ko depuis o yɔrɔ la fɔlɔ mɔgɔw ye laɲini min kɛ n'o taara ba la o ye dɔrɔn terminologie tɔgɔ min dira dialogue in yɛrɛ ma ko k'a bɔ dialogue politique la ka kɛ dialogue national ye sɔn kɛra o ma o yera o waleyara mais bɛɛ bɛna i hakilina fɔ a la ni cogo min ye ani bɛɛ ka jɔrɔna ko bɛ se ka ta a kɔnɔ cogo min na o gɛlɛya caman b'o kɔnɔ jamana gɛlɛya caman yɔrɔ kɔnɔ wa hali bi o gɛlɛya kelenw bɛ sen na i n'a fɔ Bani bɔra k'a fɔ cogo min na migration olu min ye kɔkanmɔgɔw ni ka problème ye jeunesse ka problème o caman bɛ yen hali bi an bɛ yɔrɔ min na olu ma fɛsɛfɛsɛ ka u lajɛya pour que a ka ye k'a fɔ ko nin kɔnɔna na ni thématique in kɔnɔna na denmisɛnninw hakilina de bɛ nin kɔnɔ denmisɛnninw kunkanko kuma de bɛ ka fɔ nin kɔnɔ ou bien migration mɔgɔw olu ka kunkanko kuma de bɛ ka fɔ nin kɔnɔ donc tɔgɔ kɔni falenna mais contenu min ye gafe kɔnɔ kumaw ye a n'a kɔnɔkow ye ani peut-être fɛn yɛrɛ b'a kɔnɔ mɔgɔw tɛ fɛn minnu dɔn donc communication ye problème ba ye il faut que gafe kɔnɔ kuma ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan bɛɛ k'a dɔn gafe in a bɛ ka mun de laɲini ni sigikafɔ banna maliyɛn bɛna mun de sɔrɔ a kɔfɛ gɛlɛya minnu bɛ yen olu bɛna ban wa est-ce que ni an y'an hakilinaw di u bɛna ta ba la ka bila sen kan wa c'est très important nin question ninnu nafa ka bon kosɛbɛ o faamuyana i ni ce i ka nin jaabili la ayiwa Adamu an bɛ segin ka na e ma ne ka jate la aw kun wajibiyalen de don wa ka sɔn barisabu ka d'a kan Jawara bɔra k'a fɔ ko gafe kɔnɔkow ayiwa olu ma falen nka terminologie kɔni o falenna a kana y'i jira maaw la k'a fɔ k'a bɛna kɛ politique ko kuma dɔrɔn ye bɛɛ kan k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o tuma nanzaraw b'a fɔ mun ma ko validation n'o ye k'a lawaleya o kɛra aw ɲinama de wa ni min ye o ye sigikafɔ min kɛ k'a fɔ ko document gafe min bɛna kɛ min bɛna a yira sigikafɔ in yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na n'a bɛ fɔ o ma ko TDR min ye o validation in na bɛɛ ma wele o la jeunesse welela mais jeunesse min welela o ye CNJ de mɔgɔ saba de dira CNJ ma pour que kana o gafe in validation na n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ min kun invitelen no o gafe in validation na a tun ka ca ni mɔgɔ 100 mais mɔgɔ saba de dira jeunesse ma mɔgɔ saba jɔyɔrɔ mɔgɔ 100 ni kɔ la m'a fɔ n ko a ka dɔgɔn mais fangaba tɛ o la n'i ye jeunesse ka kow ta k'a lajɛ o kɔfɛ fɛnɛ atelier de validation in na mɔgɔw ye proposition caman kɛ mɔgɔw nana n'u ka hakiliw ye ka a fɔ olu b'a fɛ dialogue in a kan ka kɛ cogo min na mais fɛnw validera ni sous réserve ye k'a fɔ a bɛ valider an bɛ sɔn k'a fɔ a cadre kan ka kɛ nin ye sous réserve
c'est-à-dire validation chamana ati fo ko mogo ye fen fo ko o bebita mais mogo ye mun fo hakli beto olula mais document kan nga validé parce que jamare kan nga document validé donc document be validé au sous réserve mais ni ata ka laje document munu be validé au sous réserve a chamana fe munu fora ka teme oluti don tuguni donc o de ya to anya yi ka fo ni e sigi ka fo inaje toko koni falena parce que abora sigi ka fo politique la kana ke sigi ka fo bay mais ni ata ka laje o sigi ka fo bay est-ce que alibi structuration min ba kono ni sira munu ba kono est-ce que o sira te politique sigi ka fo ye ka teme sigi ka fo ba ere ka no ye mi ka fo ko malide mi be koro bibina ni nya sanfly amase ka seneke est-ce que o malide o ba don ka fo ko sigi ka fo embesina est-ce que o malide ba don ka fo ko ale ka jorona ko e femi no ye sanwere samia o ka se ka soro ale bi se ka seneke est-ce que o malide o ka o préoccupation beta en compte minye jeune mi na be bogaw kana université ke Bamako na bi na Bamako akanga teme et Burkina ni Niger fait kana Bamako est-ce que au jeune o ka préoccupation ye minye est-ce que mo saba munu tumbe est-ce que o mo saba kunye o jeune nga préoccupation ta est-ce que o yo lame donc bibi na o ko de be no pour que ka laje olu be se ka corriger tugumina pour que Mali den yere parce que ne bo refort souvent mo Mali fla de be Mali officiel ani Mali yere Mali officiel oye am Mali oye amunu be Bamako amunu flene on ye Mali officiel mais Mali yere oye ni Mali denye mi be joro dongodo ka swili sokoma kata nasongo nyini kana na muso mi na kanga ta furake dogotoroso la na kanga jigi il faut ka 30 km de togoma pour que aka seka dogotoroso la soko pour que ka seka jigi o de Mali yere est-ce que o Mali dombi oluka préoccupation tale no ni dialogue in kono o famiana ambe kuma di maware masa Adam Malidenw be kanga u yɛrɛ sɔrɔ ni kuma fɔ ba in senfɛ ban e yɛrɛ ka jatela o tuma n bɛ segin a kan o tuma u y'a wajibiya de ka gafe in lawaleya de wa ayi barsabu ka da kan n'i y'a jateminɛ hali a triomvira ko kuma mun fɔra Adam ka misali la denmisɛnnin tɛ o triomvira in kɔnɔ o maa saba bɛɛ bɛ se ka jate maakɔrɔw fɛ ayiwa an dun b'a dɔn k'a fɔ ko an ka population dun fanba bɛɛ ye sifinw de ye ayiwa an bɛ Adam fo an y'a ka kuma mɛn a ka kuma fana i b'a sɔrɔ a ye hakilina min fɔ a jo b'a la ka hakilina in fɔ n bɛ se ka min fara a kan ni ko sugu a labɛnni ko ɲɔgɔn tɛ n'a fɔra ko maa 300 maa 600 en fait mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ gafe in lawaleya la maa 700 olu de nanu ɲɔgɔn sɔrɔ maa 700 mana ɲɔgɔn sɔrɔ kuma na bɛɛ b'i hakilina fɔ k'a fɔ an ka fɛn toma kɔnɔ a ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka fɛla ye yarɔ o ye ko gɛlɛn a ma nɔgɔn an kɔni an bɛ se ka min fɔ an tun bɛ min laɲini k'a fɔ ko baabu dɔw ka fara a kan baabu dɔw farala a kan hali n'an yɛrɛ t'a ma fara a kan hali n'an yɛrɛ ma fara a kan parce que TDR fɔlɔ min nana bɛɛ b'a dɔn thématique 5 de tun b'a kɔnɔ mais a taara kɛ thématique 7 ye o ye fɔlɔ ye a filanan ye min ye a bɛ wele min ma ko objectif ani résultat an fanfɛla la tungarankew fanfɛla la objectif dengelen tun tɛ min ye spécifiquement min bɛ taa tungarankew ka ko la o objectif tun tɛ résultat foyi tun tɛ fɔlɔ t'a la min b'a fɔ ko n'i ye résultat ye ni kuma banna a bɛ se ka kɛ ni nafalan ye tungarankew bolo o tun tɛ mais sigi ka fɔ la an sera k'o dɔn gafe kɔnɔ bon an ka yeli la an ka comment dirais-je hakilina dɔw taara a hakilina dɔw ma ta jama sigi fana na o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka yala mais an bɛ se ka corriger cogo di parce que nin bɛɛ lajɛlen na a importance bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ dama tɛ dɛ ou bien n ka yala n kana yala o dama tɛ dɛ mɔgɔ minnu taara ka taa sigi ka fɔ kɛ est ce que u bɛ taa jama kungo de fɔ wa ou bien u bɛ taa u yɛrɛ ka kungo de fɔ ɔ kungo min mana fɔ fana est ce que ni bɛn kɛra ko la est ce que moyen b'an bolo kungo min fɔra a ka se ka waliya wa est ce que an a lawaliyali
abe jamana denw de bolo wa ou bien a lawaleyali abe mɔgɔ kelen de bolo ou bien mɔgɔ fila de bolo a important ye min ye lawaya voilà c'est comprenez-moi c'est un peu difficile comme olu ye kumatigiw ye k'a dɔn k'a fɔ ko aw fana y'aw bolonɔ bila nin baara ninnu na mun kɛra CICB la yɔrɔ ayiwa o ɲininkali kelen de don fana o de bɛ ka sɛmɛ i fana la o n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw bɛɛ kun kan ka bɛn fɛn kelen de ma o ka se ka lawaleya ayiwa aw dun nana jateminɛ k'a fɔ mun ye terminologie o changera mais mun bɛ gafe in yɛrɛ kɔnɔ olu ma yɛlɛmaba ma don olu la wajibiya baara tɛ dɛ a ma wajibiya aw kan dɛ Jabate ne y'o de fɔ baara o baara n'i y'a daminɛra n'aw b'a la ka taa a bɛ baara nin dilan ɲɔgɔn fɛ de ka taa jama wele kun y'o de ye o mais n bɛ mun fɔ n balimaw ye dɔrɔn an kana salaya parce que maa si tɛ bɔ jamana kɔfɛ ka na Mali in jɔ an k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye parce que sigikafɔ in kɔnɔla la doyen bɔra k'a fɔ cogo min na terminologie o dɔrɔn ma yɛlɛma o a ye laɲini n'a bɛ fɔ a ma ko résultat dɔ farala dɔw ka yɔrɔ dɔw la o dɔ farala dɔw ka yɔrɔ dɔw la bon hali sisan adamadenw de y'a baara in kɛ o hakili ye jɔn ye donc o wagati la minnu bɛ papier dilan olu bɛ se ka ɲinɛ dɔ kɔ jama 700 fana fara an fana bɛ se ka ɲinɛ dɔ kɔ o de kosɔn n ko n k'a ka kan a bɛ bɛn an ka jɔ wagati na k'a lajɛ hali bi an taara ka jɔn to ɲinan kɛra mun kɔ mun ka kan ka fara kan a ma kuncɛ fɔlɔ o donc ni ko n'a ma kuncɛ dɔ bɛ se ka fara kan o ni dilanni de don a bɛ se ka fara kan kosɛbɛ ayiwa Jawara kɛ hakilina jumɛn de bɛ e fana bolo k'a fɔ nin ko in kan dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko validation yɛrɛ yɔrɔ la ayiwa fiɲɛ dɔw yera fiɲɛ minnu ni a bɛ se k'a fɔ ko u tun bɛ se ka dilan yanni an ka se nin yɔrɔ in ma bon Jara vraiment ni taali kɛra ka fɛn minnu to parce que déjà sigikafɔ yɛrɛ daminɛna ka ban parce que déjà commune kɔnɔ cercle kɔnɔ fo ka se région na ka Bamako yan yɛrɛ mɔgɔw ye sigikafɔ kɛra ka ban daminɛna mɔgɔ ɲininkaliw hakilinaw la pendant que terme de référence kɔnɔna na hakilina dɔw bɛ minnu kan ka falen minnu ma kɛ mɔgɔw fɛ la ye mɔgɔw ye hakilina dɔw fana proposer minnu kun kan ka don a kɔnɔ puisque dialogue yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ au niveau national mais au niveau de la diaspora a kɛra commune kɔnɔ a kɛra maintenant ne hakili la a bɛna se ka gɛlɛya kosɛbɛ ko ka segin kɔfɛ ko hakilina minnu fɔra ka don a kɔnɔ ko k'olu don a kɔnɔ tuguni o bɛna gɛlɛya donc n'o gɛlɛyara est-ce que ne tun bɛ fɛ min ka don a kɔnɔ n'o ma don a kɔnɔ ni dialogue banna hakilina minnu mana taa est-ce que o ye ne hakilina ye wa ne ni ɲɔgɔnna caman minnu tun bɛ fɛ fɛn wɛrɛ ka yɛlɛma a kɔnɔna n'o ma yɛlɛma a kɔnɔna na est-ce que o bɛna kɛ an bɛɛ lajɛlen hakilina ye o ɲininkali damadamaw de bɛ mɔgɔw b'u sɛmɛ u yɛrɛ la ani u kan ka jateminɛ kɛ olu la fana parce que ni ne man n yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ dialogue kɔni kɛra mais est-ce que ne lamɛnni dialogue don ou bien maliyɛn bɛɛ lajɛlen lamɛnni dialogue don o de ye problème yɛrɛ yɛrɛ ye sinon dialogue in an mago bɛ dialogue in na koyi Jabate an mago bɛ dialogue in na koyi dialogue in en réalité maliyɛnw sɛgɛnna maliyɛnw sɛgɛnna maliyɛnw tɔɔrɔla gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔna na il faut k'an ka kuma n'an bɛ bɔra sigikafɔ in kɔnɔna na an ka bɔ ni lafiya y'a kɔnɔ an mago b'o dɔrɔn de la mais dire que a ka taa ni gɛlɛya dɔ ye hali n'an m'an jɔ tuguni de ka rebond kɛ c'est nécessaire. Ayiwa a da magara fɛn na sisan nɔ mun barika ka bon kosɛbɛ hali n'an kan ka an jɔ de ka jateminɛ k'a ko la jɛnɛ an bɛ taa ɲɛfɛ ne ko an man ka tɛ ka priorité dɔ o ma wa. ne y'o de fɔ n ka kuma la o kan ka jɔ de ka jateminɛ kɛ parce que n'i ye baara daminɛ o tɛ kojugu ye o o tɛ kojugu ye wari in tɛ o n bɛ n balimamuso bɔra k'a fɔ sara t'a la o per diem ma di maa si ma a depuis an y'a daminɛ wari ma d'a ma parce que jamana ko de don an nana ko jamana ko de don an k'a dilan ka ɲɛ taa ni ka segin si ɲɛna n'i bɛ fɛ i ka jamana ka dilan i bɛ sɔn a ma o de ye fasoden ɲumanya ye donc jɔli ye wajibi de ye ni fiɲɛw yera la an bɛ jɔ an bɛ fiɲɛ ninnu lajɛ k'a don a kɔnɔ mun ka kan ka fara kan o bɛ fara kan mun man kan tɛ o de ka fisa an k'a fɔ an bɛ taa n'a jolima ye n'a défaut ye ten fo ka taa kuncɛ. a jolima an mago t'o la Tarawele rapidement i bɛ question poser monsieur Bando ma ale ka côté la mun ye diaspora ka ko ye b'a ye k'a fɔ mobilisation ambassade fɛn ninnu la est ce que vraiment a ka yɛrɛ ka faamuyali a bɛ se ka fɔ la.
am se ka mun fɔ laɲini na fɔlɔ la an tun y'a laɲini dialogue ka kɛ jamana a sigi ka fɔ ka kɛ jamana 28 de kɔnɔ an y'o gafe de di parce que a tun tɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la bɛɛ b'a dɔn an bɛ jamana 70 ani jamana 7 de kɔnɔ sɔn kɛra a ka kɛ jamana 21 na o jamana 21 min sɔn min kɛra jamana 29 participera parce que i b'a sɔrɔ jamana dɔ la par exemple ni ye Sénégal ta sa Dakar minnu bɛ Guinée Bissau olu nana faraw kan minnu bɛ Gambie olu nana faraw kan minnu bɛ Cap Vert olu nana faraw kan minnu bɛ Ghana, Togo, Bénin ou nana fara ɲɔgɔn kan donc on ne peut pas citer tous les pays mais on a eu 29 pays. Anga foto dun kana. Jamana mugani kononto participera mais sigi ka fɔ kɛra jamana 22 de kɔnɔna na. Donc a bɛ se ka kɛ jamana dɔw bɛ yen a tun ka kan ka kɛ yɔrɔ min na a ma se ka kɛ yen. An yɛrɛ la vraiment a digira n na kosɛbɛ sigi ka fɔ ma se ka kɛ Italie a ma se ka kɛ Espagne parce que n'an ye jateminɛ kɛ maliyɛn minnu bɛ Europe jamana na n'a bɔra France la maliyɛn man ca yɔrɔ si ka Espagne bɔ maliyɛn man ca Espagne bɔlen ko ye maliyɛn man ca yɔrɔ si la ka Italie bɔ an ka fɛla tun ye de a ka se ka kɛ Espagne a ka se ka kɛ comment dirais-je Italie mais o ma se ka yala mun de y'o bali mun de y'o bali an ye proposition kɛ comme n y'a fɔ cogo min na comité d'organisation de bɛ yen comité d'organisation de b'a valider n'an ye proposition kɛ nous faisons partie an bɛ commission min na o ye sous commission organisation matérielle ambassade ni consulat kɔnɔna na an bɛ proposition de kɛ n'an ye proposition kɛ triumvirat de b'a adopté olu ye jamana minnu adopté Italie ni Espagne ma se ka yala mais jamana caman wɛrɛ yera la a ma se ka u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ o fana faamuyana nka ne yɛrɛ ka hakili la o ye fiɲɛ belebeleba ye barisabu ka da kan e yɛrɛ y'a fɔ i ka kumaw kɔnɔ maliyɛn fanba ka ca Espagne ka tɛmɛ yɔrɔ caman kan ayiwa n'a fɔra k'a ma se ka kɛ yen nɔ o y'a damana fiɲɛ a y'a jateminɛ k'a fɔ aw y'a kɛ aw ka a kɛra dugu minnu na fana an y'a ye k'a fɔ jaw fɛ salu falen don k'a sɔrɔ Bamako yan nɔ Adam o jateminɛ kelen de don est-ce que an ka salu bɛɛ fara Bamako commune kɔnɔ est-ce que mɔgɔw bɔra ka cari fan bɛɛ fɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ sen na o kɛra wa an yɛrɛ k'a daminɛ an ka bɔ Cherifla dala yan dɔrɔn yanni ka se goudron ma i mana mɔgɔ o mɔgɔ ɲininka ko yala est-ce que u b'a dɔn sigikafɔba min bɛ sen na ma da la ni mɔgɔ caman b'a f'i ɲɛna k'a fɔ olu b'a dɔn fɛn min bɛ sen na n fa bɛ na a b'a fɔ ko démarche mun ni sɔn kɛra o ma o de ye représentative ye n'o ye i n'a fɔ an ka démocratie forme bɛ cogo min na parce que an ka démocratie ye démocratie représentative ye mais o question in fana bɛ na ni question de représentative ko ye est-ce que mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ wɛrɛw représenter est-ce que o mɔgɔ ninnu est-ce que o légitimité bɛ olu la k'u représenter parce que n'a fɔra ne ɲɛna k'a fɔ ko gafe k'a fɔ ko gafe valideli la k'a fɔ ko mɔgɔ 700 o de participera o la o mɔgɔ 700 olu ka bɔ jɛkulu la jɛkulu minnu ni olu de bɛ mɔgɔ tɔw représenter ne bolo n'o kɛra a kɛra cogo o cogo maliyɛn kan ka a yɛrɛ retrouver o fɛn in na mais bibi in na maliyɛn joli de bɛ yen min b'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ ko sigikafɔ bɛ sen na kuma tɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ale hakilina ye min ye ko mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu mandatelen don ko olu kan ka o fɔ o ye ɲininkali gɛlɛn bibi na an kan k'o poser yani an bɛ taa ɲɛfɛ min ye dialogue national ye o kɔfɛ min ye salu ye sigikafɔ kɛra a kɛra quartier la a kɛra cercle la a kɛra commune na a kɛra région na n'i ye Mali ta k'a lajɛ a kɛra quartier minnu na quartier caman tun bɛ yen nɔ c'était quasiment vide salle caman tun bɛ yen mɔgɔ tun tɛ salle kun kɛlen b'a fɔ mɔgɔ t'a kɔnɔ mɔgɔw ma bɔ mɔgɔw t'a kalama min ye commune niveau fɛnɛ salle dɔw bɛ yen mɔgɔw taara mais salle wɛrɛw bɛ yen nɔ mɔgɔ kun t'a kɔnɔ yɛrɛ mɔgɔ kun t'a kɔnɔ mɔgɔ n'a ka di mɔgɔ wɛrɛ minnu ye ka na k'u bɛna participer a bɛ f'u ɲɛna ko invitation t'u bolo ou bien ko mandat tɛ olu bolo ne bolo ni dialogue don ko malidenw ka dialogue maliko don ni place bɛ yen bɛɛ invitelen don
k'a fɔ invitation t'e bolo a tɛ e bolo ne bolo n'i ye maliden déjà o ye e kɛ dialogue in participant dɔ ye ni place tɛ yen a bɛ se k'a fɔ minnu invitera olu de welela donc place mais place bɛ yen mɔgɔ tɛ salle kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw ka na maliden wɛrɛw ka na k'a fɔ ayi aw tɛ se ka don parce que invitation t'aw bolo o digira ne na dɔɔni o digira ne na dɔɔni parce que an ka denmisɛnnin dɔw kun taara u kun b'a fɛ ka participer ne serait-ce que k'a lajɛ a bɛ kɛ cogo min na pour que a bɛ se ka hakili d'u ma a fɔra k'olu tɛ se ka don ko parce que invitation t'u bolo o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman tɛ salle kɔnɔ o fana y'a dama fiɲɛba ye ayiwa Jabatekɛ aw minnu ye communicateur traditionnel ye aw jɔyɔrɔ kan ka bonya o yɔrɔ la an balimamuso bɔra k'a fɔ ko n'i bɔra an ka télévision ba ye so in da fɛ sa ko k'i jɔ Ali Kari kun na ko maa t'a kalama ayiwa maaw t'a kalama aw ma se ka aw ka baara kɛ komi aw kan ka kɛ cogo min na walasa maaw ka se ka bɔ a kalama bari sabu télé la dialogue ko kuma bɛ ka kɛ radio la dialogue ko kuma bɛ ka kɛ an ka halisa maliyɛnw yɛrɛ t'a kalama o faamuya ka gɛlɛn dɛ Adamu ye kuma mun fɔ a jo de don parce que kunnafoni ye fɛnba de ye an bɛ kunnafoni sira de kan kunnafoni ye fɛnba de ye wa nin ye fiɲɛba de fana ye jamana in kɔnɔ yan kunnafoni tɛ di a di cogo la a tɛ di a di wagati la parce que n'a y'a di wagati jɛ dɔrɔn i bɛ laɲini mun ɲini i t'a sɔrɔ a ka kan ka taa yɔrɔ min na a tɛ taa yen maa minnu ka kan ka bila kan olu tɛ bila kan o dɔrɔn de don a ko man gɛlɛn ne mun filɛ nin ne ka invitation carte taara di ne ma salle kɔnɔ mais n tagara parce que n y'a dɔn jamana ko de don u y'an wele dernier minute la ko u bɛ yafa ɲini kan fɛ mais ne taara carte taara di ma salle kɔnɔ ni baara ma k'a kɛcogo la mais o de kosɔn ne ko an ka nin bɛɛ to yen jamana jɔko de don fiɲɛ minnu b'a la an b'a fɔ n'a donna la n'an bɛ jɔ an bɛ jɔ n'an jɔra n'u ye fiɲɛ wɛrɛ yera kɔnɔ an b'a jɔ i kɔ tuguni f'a ka dilan de f'a ka dilan an bɛ to ten dɔɔnin na bɛ sinon yan kunnafoni di sira mun ka kan ka bila mun kan nin ye défaut ba de ye hali administration na nin ye fiɲɛba de ye mun bɛ mun dɔn o t'o la mun tɛ mun dɔn i bɛ t'o bila o ka yɔrɔ a tɛ ɲɛ dɛ a tɛ ɲɛ ayiwa Jawarakɛ kuma tɛ to maa kelen bolo sa ne ko e yɛrɛ hakili la o mun de bɛ se ka kɛ walasa ka ninnu fiɲɛ ninnu ka Jabate y'a fɔ a ka kuma la cogo min na an tɛ se ka taa ni dialogue in jelima ye walasa ka jeli ta ka bɔ a kan joona k'a furakɛ walasa Mali yɛrɛ bɛ se ka wuli k'i jɔ an mago b'o o de la bi bi na ne ko e hakilinata ye jumɛn de ye Jara komi n y'a fɔ cogo min na an ka kuma fɔlɔw la n ko hali n'a a ka kan an k'an jɔ de parce que nanzaraw b'a fɔ ko qui va lentement va sûrement hali n'an bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin de an ka se cogo ɲuman na o ka fisa an ka ko girin girin hakilinaw nɔfɛ hakilina minnu peut-être o minnu ma fɔ an ye o y'a fɔ u b'a fɔ tubabukan na des idées inavouées mais ne ka fiyɛ y'a kɔnɔ ne ka niveau la diaspora fiɲɛ ka y'o kɔnɔ par exemple Ban bɔra k'a fɔ sisan ko maliyɛn ka ca Espagne ni Italie ka Faransi kɔfɛ sigikafɔ ma kɛ yen dialogue procédure fɔlɔw ma kɛ yen o tuma diaspora yɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye o jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye kosɛbɛ u y'a demandé ka a ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ minnu na olu de b'a dɔn u ka proposition na u y'a dɔn k'a fɔ ko en réalité yan yɔrɔ ninnu na dialogue kan ka kɛ yan sigikafɔ kan ka kɛ nin yɔrɔ ninnu na ninnu kumakanw kan ka lamɛn n'olu dialogue yɛrɛ ma se ka taa kɛ yen o yɔrɔ la Ban o kuma ka gɛlɛn sa dɛ ayiwa o kuma ka gɛlɛn a ka gɛlɛn diaspora mɔgɔw bolo tunkarankew bolo i n'a fɔ a ka gɛlɛn denmisɛnnin kunda fana jamana in kɔnɔna na anw min ye jamana sini ye ni anw ma wele anw la représentation ma caya anw ma wele a ko la ka caya an hakilina ma fɔ a fɔbaga fɛ o de fiɲɛ bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ komi n'a fɔ Jabate y'a fɔ cogo min na par exemple an ka sigida la i bɛ taa sɔrɔ kɔ kan a fɔra ko ka mɔgɔw bila ka taa sigikafɔ la mais jɔn taara est ce que mɔgɔ min taara o de tun kan ka taa wa mɔgɔ min taara o ye min fɔ o de ye anw sigida an hakilina ye wa maintenant ni an tora ka taa o cogo la vraiment a bɛ gɛlɛya k'a fɔ k'an ka bɔ ni ko ye nin kɔnɔ ko min bɛ na ni lafiya ye o faamuyana ne kɔni hakili la an k'an jɔ o faamuyana o faamuyana kosɛbɛ i ni ce ni baraji wagati bɛ ɲini ka na an t'an tɛgɛ ma sa bari sabu miniti min b'an bolo a tɛ t'an bɔ tuguni a tɛ miniti t'an bɔ Tarawele ɲininkali dɔ b'i bolo jɛni ka fɛn dɔ sɛmɛ Ban la Ban an y'a jateminɛ k'a fɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ dɔgɔkun in daminɛ la an ka maliyɛn minnu kun sigilen bɛ Faransi jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko foyer bara rue bara kɔnɔ
kɔnɔ ayiwa maa caman olu sɔrɔla ka gɛn ka bɔ u dagayɔrɔw la ayiwa an dun b'a dɔn k'a fɔ ko nɛnɛ bɛ k'i sɛnsɛn ka don Faransi jamana kɔnɔ ayiwa aw sera ka o kɛwale in est-ce que a sera ka fiɲɛ bila baara ninnu na baara minnu bɛ sen na wa et puis aw ye wulikajɔw jumɛnw de kɛ walasa ka an balima minnu bɛ nin cogoya in na nin lahala in na walasa solution bɛ se ka sɔrɔ u ka se ka reloger cogo min na. Awɔ kibaruya in comme ale kɛra kalo in tile 29 o y'a sɔrɔ 28 ka ban dialogue min tun ka kan ka kɛ Faransi a kɛra parce que baaraw tɛmɛna voilà Faransi ka dialogue daminɛna le 27 et le 28 donc le 29 c'est-à-dire dialogue banna sufɛ dɔrɔn a sɔgɔma joona 4h du matin u ye mɔgɔ gɛnni daminɛ o y'a sɔrɔ dialogue banna ka ban mais dès 4h du matin u y'an saisi ka kunnafoni lasam au Conseil des Maliens de l'extérieur ka ciden saba taara sur le champ k'a lajɛ à 4h du matin ko ka kan ka dilan cogo min na ani u ni maire kumana parce que ko in maire yɛrɛ tɛ an bɛ vraiment maire fo kosɛbɛ c'est-à-dire mun de nana ni gɛnni sababu ye mun nana ni gɛnni sababu ye sɛbɛntanya sɛbɛn tɛ maa a sɔrɔla mɔgɔ minnu gɛnna ka bɔ siyɔrɔ in na u ka ca mais sɛbɛn tɛ mɔgɔ minnu bolo a kɛra mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 50 maliyɛn kunda an bɛ ka maliyɛn kungo de fɔ hali n'a cayara ka tɛmɛ o kan maliyɛn ta ninnu an jɔrɔlen b'a bɛɛ la dɛ mais maliyɛn ta in de jɔrɔ banna ka tɛmɛ a tɔ kan maa 200 ni maa 50 de sɔrɔla la donc an ka bolofara min bɛ yen président ye yamaruya di k'u cija u ni maire ka kuma pour que mɔgɔ minnu gɛnna u bɛ se ka siyɔrɔ sɔrɔ cogo min na hali n'a ma kɛ définitivement ye a ka kɛ siyɔrɔ provisoire ye an bɛ yɔrɔ min na komi bi en tout cas tantu sɔrɔla u bɛɛ lajɛlen bilala siyɔrɔw la u bɛɛ dumuni dir'u bɛɛ lajɛlen ma ani maire bɛ baro la ko de don a tɛ maire yɛrɛ bolo a bɛ préfecture de police de bolo mais aux dernières nouvelles solution bɛ ka ɲini pour que u bɛ se ka reloger cogo min na n'ala sɔnna n'ala ka jɛ ye mais bɛɛ lajɛlen ka duwawu k'u ye n'ala sɔnna ayiwa an ka wagati bɛ k'i sɛnsɛn ka se sa ɲininkali laban min na sɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen na kelen kelen nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ k'a daminɛ an balimamuso la tuguni sa ayiwa e yɛrɛ bolo wo dialogue national inclusif in mun de kan ka se ka kɛ sisan teliya la walasa fiɲɛ minnu bɛ ka y'a kɔnɔ walasa fiɲɛ ninnu ka ta ka bɔ yen nɔ walasa an bɛɛ bɛ se ka sigi ka kuma comme bɛɛ bɛ k'a laɲini cogo min na sigi ka fɔ in ka se ka kɛ damuba ye a ka se ka kɛ sababu ye k'an ka jamana in bɔ nin lahala in na i n'a fɔ y'a fɔ cogo min sini sigi ka fɔ ba ka maliyɛn bɛɛ ka lamɛn an y'a ye k'a fɔ semaine tɛmɛnen na min ye an ka fanga sinyamatɔn n'o ye opposition o ɲɛma o ye jamanakuntigi rencontré donc an b'a ɲini k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la o ka kɛ olu fɛnɛ ka fara maliden tɔw kan minnu sɔnna sigi ka fɔ in ma ka fara o kan mun ye jeunes ta fanfɛla ye n'o ye denmisɛnninw ye a ka lajɛ k'a fɔ bibi na denmisɛnninw ka préoccupation denmisɛnninw ka défi n'o ye gɛlɛya minnu b'an kan yala o gɛlɛya ko classer par secteur i n'a fɔ min ye fasoden ɲumanya taasira ye mun ye kalan taasira ye mun ye kɛnɛya taasira ye o gɛlɛya minnu bɛ jeunes ka bibi na ka se o gɛlɛya olu ka se ka layɛlɛ fo sanfɛ o ka dɔnya a ka yira k'a fɔ jeunes b'a fɛ k'o ka taa cogo min na fɛnɛ o fɛnɛ ka fɔ parce que bibi na i n'a fɔ n tɔntɔn y'a fɔ cogo min na diɲɛlatigɛ bɛ ka taa mun ye numérisation fan fɛ bibi na Mali jeunes caman bɛ yen an ka laɲini ye k'a fɔ an ka se ka bɔ nin kɔnɔ an ka taux de pénétration internet la o ka se ka se min ye 50% ma ou bien ka taa o sanfɛ donc o besoin ninnu jeunes ne bɛ se ka o fɔ mɔgɔ wɛrɛw tɛ se ka o fɔ en place la comme an b'a fɔ cogo min kunti gana kuntigi kɔ vraiment min ye sigikafɔba min bɛna kɛ sanfɛ o sigikafɔba in bɛ se ka place ɲɛnɛma di jeunes ma jeunes ta kana kɛ dɔrɔn an bɛ tɔw kɔfɛ mais a ka kɛ an fɛnɛ b'a la k'a fɔ o jeunes tɛ jamana siniɲɛsigi don dɛ jeunes ye jamana bi ani a sini de ni n bolo ni o faamuna o bɛ se ka caman améliorer
sigikafo ina min ye min bɛna kɛ fo sanfɛ sigikafo ba in ye. I ni ce ni baraji i ka nin kɔrɔfɔli jaabi la. Ayiwa Jabate kɛ Adam y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ cogo min na an y'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛma mun ye Ibrahim Boubacar Keita ye o ni fanga sinamatɔnw ka ɲɛma mun ye Soumaïla Cissé ye. Ayiwa olu ye ɲɔgɔn ye an b'a dɔn k'a fɔ u delila ka ɲɔgɔn ye kɛ par le passé mais u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ kɔsada in yɛrɛ la mun bɛ boli sigikafɔ in kan. Mɔgɔ bɛ se k'i jigi d'a kan k'a fɔ o bɛna kɛ sababu ye walasa an bɛ se ka ko in dialogue in a ka se ka ɲɔngiri dɔɔni barisabu ka d'a kan maa si m'a fɔ ko an tɛ taa dialogue la mais a ka se ka ɲɔngiri dɔɔni walasa bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na. Ok ne bɛ mun fɔ n bɛ kuma fila fɔ an ka bɔ politiki ko kɔnɔ komi n balimakɛ y'a fɔ Jawara u y'a bɔ sɛbɛnw na mais kɔnɔla la a b'a la an ka bɔ politiki ko kɔnɔ an ka bɔ yɛrɛ ko kɔnɔ jamana ye mago bɛ nin fɛn fila de la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ ko tɛ jamana ko de don politiki ko fana tɛ ni opposition ɲɛmaa y'o faamuya an balimakɛ Soumaïla ani Ibrahim Boubacar Keita n'o y'o faamuya dɔrɔn u bɛ ɲɔgɔn ye an tɛ ka ɲɔgɔn ye halisa aw ka taasiraw de tɛ kelen ye an k'a kɛ jamana ko ye ka bɔ yɛrɛ ko kɔnɔ ani mɔgɔ ko n'a kɛra sisan jamana bɛ jɔ dialogue yɛrɛ fana an bɛɛ bɛnnen don fɛn kelen kan o ye an ka taa n'a ye gɛlɛya minnu mana y'a kɔnɔ k'a fɔ ko ka teliya k'a kuncɛlɛ o tɛ dɛ an bi jɔ parce que nin nana sisan de opposition nana sisan de u ye ɲɔgɔn ye gan t'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye mun na donc gɛlɛya mun b'a kɔnɔ dɔɔni dɔɔni an b'a gɛlɛya olu an bɛ fɛɛrɛw tigɛ ka ni dabali tigɛ yaasa olu ka taa ka bɔ yen yaasa an ka laɲini bɛɛ bɛ sabati o de y'a solution. I ni ce ni baraji i ka nin kɔrɔfɔli jaabi la Jabate. Ayiwa Jawara kɛ o ɲininkali kelen de bɛ sɛmɛ e fana la sa. Ayiwa Jabate bɔra ka mun fɔ o bɛ se ka kɛ hakilisigi kuma ye wa? Moi je pense que jeli tɛ sumaya nɛn kan. Jeli tɛ sumaya nɛn kan. C'est-à-dire kɛcogo la sigikafɔ in kɛcogo la fɔcogo la ani taabolo la il faut que malien kelen-kelenna bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an ye nin sira tagama ɲɔgɔn fɛ an ye nin sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tila k'a kuma fɔ ɲɔgɔn fɛ ka bɛn ko la ko min bɛna ni hɛrɛ ye jamana kɔnɔ an bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ min kɔnɔna na mais k'a kow la teliya ne tɛ ka nisɔndiya kɔnɔna na nisɔndiya tɛ ka bɔ fan si fɛ ou bien mɔgɔw bɛ ka a ye k'a fɔ ko an fɛtaw bɛ ka bila kɛrɛfɛ mais sanfɛmɔgɔw bɛ ka a kɛ u yɛrɛ hakilina ye. Je pense que ne ma d'a la n'a sɔrɔ la a bɛna kɛ jigifa sigi ye a bɛna mɔgɔ caman jigi bɛna wari a kɔnɔna na n'an taara nin taabolo kan donc min nafa ka bon o ye an k'an jɔ an k'a lajɛ mun de ka ɲi an k'o mara mun de man ɲi an k'olu bɔ a la an k'a ladilan ɲɔgɔn fɛ pour que bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ a kɛ bɛɛ bolo tare ta ye sinon vraiment jamana ye mago bɛ nin sigikafɔ la bi bi in na ala k'a ɲɛ k'a d'a ma. Amina yarabi, amina yarabi. Ayiwa kuma laban bɛ an ka cɛkɔrɔba bolo sa bi kɛnɛ in kan n'o ye ban ye. Ayiwa ban e yɛrɛ bolo ni ɲɔgɔn ye mun kɛra jamana ɲɛmaa fɛ o ni fanga sinamatɔnw ka ɲɛmaa mɔgɔ bɛ se k'i jigi d'a kan k'a fɔ ayiwa dialogue ko tɛ politique ko ye dɛ nka Jabate y'a fɔ a ka kuma la n'olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma sisan nɔ ka jamana lajɛ a bɛ se ka kɛ an bɛɛ fana bɛ se ka an jigi d'a kan k'a fɔ o bɛna kɛ sababu ye bɛɛ bɛ taa dialogue in na wa bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ barisa n'a fɔra ko inclusif nanzaraw ka inclusif in de fanga ka bon kosɛbɛ inclusif in de kɔrɔ de ko bɛɛ de kan ka i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Inshallah an bɛ halisa an bɛ ka duwawu de kɛ an bɛ duwawu kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye ala ka hakili ɲuman d'u ma ka faso bila sanfɛ ala ka hakili d'u ma ka yɛrɛ ta k'o bila kɛrɛfɛ a ka kɛ jamana ko ye an ka kɔnɔni kɛ bɛɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ fɛn min I tɛ se ka taa ka fɛn min to I b'a bila I ɲɛ aw ka taa ɲɔgɔn fɛ mais an ka kɛ fɛn kelen fana bila an hakili la an bɛ dingɛ de kɔnɔna na dɛ an b'an jɔ fo waati jumɛn bibi na ale ye centre ko kuma fɔ centre problème bɛ yen bɛɛ b'a dɔn Kidal t'an bolo bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ minnu nana k'u b'an dɛmɛ an dɛmɛbagaw de don wa ou bien an cɔrɔbagaw de don an k'a lajɛ an m'a fɔ ko an yɛrɛ dama k'a fɔ wa n'an yɛrɛ dama ka kan k'a fɔ an ka na bɛɛ lajɛlen ka na an ka kuma an ka jamana bɔ gɛlɛya la kɔnɔni dɔ kɛra la sa an k'an jija
Premier ministre y'a fɔ TDR bɛ clôturer don min na ko fasodenw mana bɛn bɛnkan min ma k'ale b'a bila gafe kɔnɔ k'a kɛ a ka politique déclaration de politique générale kɔnɔ pour que a ka se ka waleya. Je crois que c'est un appel très fort. Au kɔrɔ de ko n'an sera ka bɛn ko dɔ la ni fanga sinamatɔ nana dɛmɛni kɛ baaraw yɛrɛ a bɛ se ka lakile ko dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ bibi in na n'ale ma ye kɛnɛ kan a kuma dɔw bɛ se ka fɔ a tɛ se ka fanga sɔrɔ mais ne ale yɛrɛ nana kɛnɛ kan k'a taa fɔ a bɛ se ka kɛ jɛngɛni min b'a la a bɛ se ka sira sɔrɔ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen de wele ko bɛɛ ka na sigikafɔ in an k'a kɛ badenya kɔnɔna na an k'a waleya. A kana kɛ comme sigikafɔ minnu tɛmɛna k'a kɛ sɛbɛn ye dɔrɔn k'a bila tiroir kɔnɔ dɛ an maliyɛn minnu bɛ kɔ kan an sɛgɛnna dɛ sɛbɛn ko k'a fɔ ko nina i tɛ se k'a sɔrɔ i ka sigi sɛbɛn bɛ tiɲɛ nina kama k'a sɔrɔ nina machine de b'a dilan a machines bɛ san de k'a fɔ ko kan ka kɔnɔni kɛ an bɛ kɔnɔni kɛ fo don jumɛn de an bɛ carte nina sɔrɔ an bɛ se ka kɔnɔni kɛ fo don jumɛn an fana ka ye faso yɛrɛ kungo fɔli la an ka sigi an ka comment dirais-je an tɛ wasaden bolon kɔnɔ an bɛ kɔnɔni kɛ fo waati jumɛn donc a y'aw teliya dɛ. n'ala sɔnna ayiwa ni ne bɛna kɛ kumakan laban ye an ka bi jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ sa ayiwa Tarawele folikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin an ka limanaw ma jɛnɛ an ka jɛmukan in datugu. An bɛ Cherifla lamɛnkɛla bɛɛ fo filɛbaga puis invité an b'a bɛɛ fo kosɛbɛ an ce. Voilà aw ni ce aw ni baraji aw ka nin weleli jaabi la maa minnu tun b'an bolo kɔrɔ bi sa o ye an balimamuso ye Adam Diko ale ye directrice exécutive de l'AJICAD ale y'o ye ayiwa an ka maakɔrɔ yɛrɛ fana tun b'an bolo kɔrɔ ale Mamadou Lamine Banie ale bɛ bɔ ale ye représentant du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ye ayiwa tɔnba mun ɲɛsinnen bɛ tungarankew ka kow ɲani ma an bɛ se ka o fɔ o cogo la yen nɔ ayiwa o bɔlen kɔ maa wɛrɛ tun b'an bolo kɔrɔ ale bɔra Rekotradi yɔrɔ ale ye Amadou Debet Jabate ye Amadou Debet Jabate an bɛ i fana fo k'i waleɲuman dɔn an ka bi maa laban maa welelen o tun ye Madi Kama Jawara ye ka bɔ Comité national des enseignants du Mali an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu ye an filɛbagaw ye an kanubagaw ye an b'aw fana fo dante foli mun na an b'a fɔ aw ɲɛna aw k'an bɛn kari wɛrɛ walasa an ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'an da don kuma wɛrɛ kan aw ni ce aw ni baraji merci.